anga jatemine mu ya ko ina dron dialogue doronte quoi dialogue mana ke togo il faut que aka yira fene attirer ka passer ma fama ni ne solution est amba fa ka ketana amba fa ka ketane quoi mako be muna dron amako be courant sécurité baloga ndoya ni élection ko redo asimu halna ya ka candidat do to na be voter ni anga la vie dron mako be la faire la amako te politique ko la amako te fon la quoi amako be muna dron anga la vie amir bana bi dugo ko na ka gele o burzo ko na dika fina dika na burzo ko na bi sena bi ka ke ani ndakana ko la a halle ta mi ni we jamana sena ko tabrisi ni ay ambeya lagana balari ere bolo nor lagana na lagana sabirla ambe bi ambe be siki na sigira na alhamdulillah ambe sa fo sa ko na jamana fo ani nyakuma ani bara ani kesiri min ka gɛlɛn fɔlɔ o ye jamana ka lakanda ye n'i y'a ye bɛ élection ko fɔ o ka sɔrɔ jamana lakandalen don ni jamana ma lakanda élection ko tɛ yen ayiwa hali courant ko tɛ yen sɛnɛ tɛ yen engrais ko tɛ yen o de kosɔn maliyɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan k'i hakilina di Mali a bɛ se ka taa senkura min kan. Baara in yɛrɛ a sinsinnen bɛ min kan o ye mɔgɔw bɛ se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka to ko to ɲɔgɔn ta la ni lakana tɛ yen est ce que mɔgɔw bɛ se ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ ka to ko to ɲɔgɔn ta la donc anw ka jamana ɲɛmɔgɔw n'o ye furancɛw fo ka mɔgɔw vraiment u ye nin hakilila sɔrɔ a ɲɛna quoi ka a ye k'a fɔ sisan n'i ye malidenw sigi ka kuma gɛlɛya minnu bɛ yen n'olu de b'a to mɔgɔw bɛ kɔ don ɲɔgɔn ma n'i ye o gɛlɛyaw gɛn ka bɔ anw ka jamana kan a ka ca la an bɛ se ka bɛn kelen ma an bɛ se ka taa sira kelen fɛ ni nin banna vraiment ne sigilen don a kan k'a fɔ maliyɛnw u bɛ se ka tɔ ɲɔgɔn ɲɛ parce que n'i y'a fɛn o fɛn ni o bɛ sinsin nin kɔfɛ ayiwa ni o de bɛ ka na ni tiɲɛni ye o ka teli ka kɛ sécurité de ye nka a kow kɛra mɛ cogo min na sisan sécurité tɛ dɔ wɛrɛ ye o ye kana de ye kana in min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o banna bi bɛɛ hali sini an bɛ se ka taa élection na. camancɛ fɛn ye a ka janya dɔrɔn a ka taa fo ka taa fɔ ko maafala ninnu banna n'olu banna kuma an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ sira wɛrɛ fɛ. dɔw bɛ kun cɛ bi tiɲɛ don mais an ka laɲini fanba ye recommandation minnu kɛra u ka se ka ta ba la. kana kɛ k'a fɔ ko an nana an bɔra an ka so kana tile dama dama in kɛ Bamakɔ yan baara min na o baara jaabi bɔra o fɛnw bɛɛ bɛnna sigira bolo kelen kan ko a taara ka bila tiroir kɔnɔ vraiment o kɔni o t'an fɛ koyi kɛnɛyaso ko b'an na pont dɔw kan ka kɛ yɔrɔ dɔw la IFM kan ka jɔ an fɛ yen an mako b'o la kosɛbɛ parce que n'i ye denmisɛnnin fitinin un enfant de 16 à 17 ans n'o ye DEF sɔrɔ o ka bɔ a somɔgɔw kɔrɔ joli la k'o bila ka taa fɔ Kayi IFM na ou bien Gao IFM na a denmisɛnnin sina le temps que a bɛ yen yɔrɔ faamuya caman bɛ tɛmɛ a kan donc n'an sera ka IFM sɔrɔ joli la o kɔni kun ka d'an ye basigibaliya b'an fɛnɛ fɛ yen insécurité bɛ yen kosɛbɛ a bɛ ka juguya donc même un camp militaire n'an sera k'o fɛnɛ sɔrɔ a joli la o kɔni o ka d'an balimaw ɲɛ kosɛbɛ bɛ bɔ kuma la yan merci beaucoup.